Mali sɔrɔdasiko sigilen sen kan, an filɛ yɛrɛmahɔrɔnya kɛnɛ kan min tun bɛ wele Maginot tɔgɔla kɛnɛ, min bangera san 1877 Paris, Faransi faaba la. A fatura san 1932 fièvre typhoïde senfɛ, n'u b'a fɔ ko sumayaba. Mali ka sɔrɔdasijɛkulu sigilen sen kan tile 12 o kɔfɛ, a nana jira Modibo Keyita la nin kɛnɛ de kan yan. O kɔfɛ, o kɛra san 1960 kalo octobre kalo tile fɔlɔ, ka na jira jamanakuntigi la nin kɛnɛ kan yan. O de kosɔn octobre kalo ye kaloba ye Mali sɔrɔdasiw bolo, u ka donjate kalo kɔnɔna na, u kunkanko bɛɛ lajɛlen la. Mɔgɔ a bɛ mɔgɔ caman ɲɛna ko Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ko sigira, sɔrɔdasi ko sigira sen kan san 1961 janvier kalo tile 20, o ye fili ye. Politikitɔn RDA ka lajɛba balalen min kɛra lycée technique kɔnɔ, jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya hukumu kɔnɔna na, san 1960 septembre kalo tile 22, furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ, n'o tun ye Modibo Keyita ye, o ye o de ye Seku Tarawele sugandi o kɛnɛ kan k'a yira ko a ka Mali sɔrɔdasiko sigi sen kan. O y'a sɔrɔ waleyaw daminɛna kabini Fédération du Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ta waati, 1960 juin kalo tile 18. O la, sariya nimoro 697 tara san 1960 uti kalo tile 5, ka jɛkulu dɔ kɛrɛnkɛrɛn min bɛna Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ko sigi, sɔrɔdasi bolo sigi sen kan o kɛnɛ kan. Donc o jɛkulu min mɔgɔ dɔ tun ye Mamadu Jara ye, ka fara jamana jamanakuntigi ka dankan, n'o ye Modibo Keyita ye, ale ka baarakɛ jɛkulu kuntigi Pinana Darabo, capitaine Seku Tarawele min tun ye taamakɛla ye Bamakɔ ni Fédération Mali kɛlɛboloba ni ɲɔgɔn cɛ Dakar, o dagayɔrɔ tun ye yen. Zandaramu Bala Kɔnɛ fana tun b'a la. Dɔgɔkun 3 kɔfɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la uti kalo tile 31 san 1960, Modibo Keyita ye sariya nimoro 12 TRPGR ta ka Mali kɛlɛboloba ɲɛmɔgɔ n'a baarakɛɲɔgɔn sugandi. O sariya sɛbɛn sariya sen fɔlɔ ni filanan ye capitaine Pinana Darapo kofɔ Mali kɛlɛboloba ɲɛmɔgɔya la Sudan jamana tɔgɔ la, ka fara a baarakɛɲɔgɔn kan. Capitaine Seku Tarawele sugandira Mali sɔrɔdasiw kuntigiya la, ka capitaine Cɛmɔgɔ Konate, capitaine Demba Jalo ani lieutenant Bukari Sangare kofɔ ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ dɔw la sɔrɔdasiya kɔnɔna na. Sariya nimoro 16 PG fana tara san 1960 septembre kalo tile 15 jamanakuntigi Modibo Keyita fɛ, k'a jira ko Mali tigɛra kan k'a bɛ sɔrɔdasi jɛkulu sigi sen kan a yɛrɛ ye. O sariya sɛbɛn sariya sen fɔlɔ la, Mamadu Jara min ye Fédération Mali tɔgɔlamɔgɔ ye, ka fara Seku Tarawele kan, ko yamaruya b'u bolo, so ni baarakɛminɛn fɛn o fɛn bɛna Mali sɔrɔdasiw tɔgɔ la, u latɛmɛni Mali ma, k'o sɛbɛnw labɛn k'u bolona bila u la. O minɛn jatew ni sojatew kɛlen, yamaruya dira Mali sɔrɔdasiw ɲɛmɔgɔ Seku Tarawele ma, a ka sɔrɔdasi jɛkulu sigi sen kan Mali tɔgɔ la, ka bɛn ni san 1960 octobre kalo tile fɔlɔ ye. O fɔra cogo min na, o kɛra ten. San ba kelen octobre kalo tile fɔlɔ san 1960, Mali sɔrɔdasi jɛkulu sigira sen kan. Tile 4 o kɔfɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la octobre kalo tile 10 tile 5, Jamanakuntigi Modibo Keyita y'a yamaruya di ko Faransi sɔrɔdasiw bɛ sɔrɔdasi daga fɛn o fɛn kɔnɔ, k'a daminɛ Kayi fɔ Kidali, u k'a bɛɛ to Mali sɔrɔdasiw ye. O kɛlen, sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw, capitaine Seku Tarawele ye laseli kɛ a ka sɔrɔdasiw ye. O kɛra octobre kalo tile 8 san 1960. Capitaine Seku Tarawele ka laseli ka ɲɛsin Mali sɔrɔdasiw ma, jalatigibaw, jalatigi mankanw, kaporaliw ani Mali sɔrɔdasi tɔw, san 1960 ye donba ye an ka tariku kɔnɔ, sabula an ka jamana sɔrɔdasiko sigira sen kan o don in. Ne ka nisɔndiya ni wasa min b'a kun bɔ ka mɔgɔ ka badenɲafoli lase aw ma, gouvernement ye min sugandi ka kɛ aw ɲɛmɔgɔ ye, a diyara n ye, a bɛnna ma. Mali jamana n'a gouvernement ye nin ko min sababuya, u dalen b'aw la, wa u dalen b'a la ko a ka sɔrɔdasi finiw, a ka majigin, a ka timinandiya ka fara a ka fasokanu kan, olu bɛna se k'a to a k'an faw an'an bɛnbaw tiɲɛ ta, olu minnu ye danbe to an na tilennenya ni muɲu kɔnɔ. Sisan sɔrɔdasiw bɛ jamana yɛrɛ tɔgɔ la, a ka drapeau b'a tɔgɔ la, a ka yɛrɛmahɔrɔnya b'a bolo ka juguw kɛlɛ jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan. Cɛfarinya min b'aw la kabini lawale la, n dalen b'a la ko a bɛna se k'o kɛ k'an jigi dalen to a kan. O ci min donnen filɛ an bolo, o tɛ ɲɛ n'an ka yɛrɛdi tɛ, ni saya tɛ, fosi man k'an bali o la. Dusu min b'aw la, n'o y'a jira, a y'o jira kɛnɛ caman kan ani yɔrɔ caman na, an jigi b'a kan ko dusu kelen bɛ aw la hali bi Mali ka kanabila a n'a ka ɲɛta siratigɛ la. Jalatigibaw, jalatigi mankanw, kaporaliw ani Mali sɔrɔdasi tɔw, kunun ni bi, yan ani yɔrɔ wɛrɛw la, fasodenw ni gouvernement bɛɛ jigi dalen b'aw kan. N dalen b'a la ko a mana bɔ da o da fɛ, aw tɛna bɔ u jigi kɔrɔ. N b'aw ka drapeau fo, k'aw taamasiyɛnna bɛɛ fo. O kɔfɛ fana, AMAP ye sɛbɛn kɛ, laseli sɛbɛn kɛ kɛnɛba in ɲɛnamani kan. Octobre tile 12 san 1960, lajɛ min kɛra Masina tɔgɔla kɛnɛ kan, sigilen jirala Modibo Keyita la yan nɔ. Essor ye laseli k'o kan. A y'a yira ko octobre kalo tile 12 san 1960, Mali sɔrɔdasi jirala jamanakuntigi Modibo Keyita la lajɛ dɔ senfɛ Masina tɔgɔla kɛnɛ kan. Bamakɔ cɛ ni muso, mɔgɔ 10,000 ɲɔgɔn na, politikitɔn RDA ɲɛmɔgɔw, députéw, ka fara Bamakɔ maaba caman wɛrɛw kan, nin bɛɛ tun b'a kɛnɛ kan min kun kɛra fɔ nɛgɛ kaɲɛ 9 tɛmɛnen sanga 30 ɲɔgɔn na, nisɔndiya ni wasa kɔnɔ. Kɛnɛ min tun bɛ wele Masina tɔgɔla kɛnɛ, a tun bɛ tufin kɔnɔ yan. AMAP ka jaw yɛrɛ b'o seereya.